آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسلام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين بكل صلاة صليت عليهم من أول نشأتي إلى آخر الكمالات، صلوات تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا، وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. أمانك الفعلالة مسا من تايكو بي فويت سيكا فويتشين فويي فويت سيكا فويني فويي ni ali Allah subhanahu wa ta'ala te o masa bayin akado ani shetane che ananchi fen bela jelin che jien an lahara sofla bela jelina kademe nyina fa kan de men ngani ani fotani keto ala ku ben ala janyema ka ala ka sutura birifini bumunen to anka kan to aka nyema konnala ka neman kishi de la fa ko kira Muhammadu na bona sanu ya ala ka joyima be neman nyini mi ni ala be nisojan koronaye kan jurumu yafa ka an wasa ka wasa di amma an balole ana sumaile male ala ko ke balole unye ani angala haradungo be ka bedu kishini hinali baraka kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ambe an filaliba an lameba bele jelefo ka do nyini befe ka do ke be ka ala deli subhanahu wa ta'ala anga sababu nyuma Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ana ka dembaya ani kan baho ala ku sako nyuma ku ye we joro fen fele jen la harala kana se anuma ka ala deli subhanahu wa ta'ala anga jamana ala ka basiki blay ala ka kishike ala ka tangake cheni gelaw ala ka do anuche ala ka do uda ugane jugu ala ka siguma bijahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ambe shirifla duba duma ambo ojemu kanika kirana ka sodungo alayhi salam shirifu ka dofo no ka tarikhi shirifu ka dunya ani shirifu uka sirajele mimbe ke yele ni haramade abey makanga ikanyele mayasuma ulutadela ikanga toro kumbe chugudi ikanga here samakasi machugumina o hukumu kono ambe franchela kalola noye zulqa'da o koroye setigi subhanahu wa ta'ala asagoba ayrala ajarala ikadan fonda asagola ay minke ji ay minke kuli ay minke hadamade ay minke meleke ay minke jine shima amine alafe ka ala jakoya ala nkeni Allah subhanahu wa ta'ala ajara lede ay danfunda ay rasagoyala ninka danfun sugandi minka anga blamina yo blola alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada minka kaniminye ayo doma ka bela jelen bla ikasiraka o setigi subhanahu wa ta'ala alade sanka loke ta aniflay kanani sugandi ala ko ka gashikaloye ko mu'minun kanu yere tonyo o kono ni ala kota ni ala sosoye uku farifoni uku timinanja ni ala sako keliye ani ala batoye ku gere ala la ni nyuma chaamai hukumu kono ni kaloy ka ta kle folo fuka ta sa o ko fe ka kla ka ta seliba kalo kle folo ka ta kle tanana
Allah subhanahu wa ta'ala yoke ani sayyidina Musa alayhi salam uka kuma ɲɔgɔnya waatiw de o tile 40 ano su 40 ala tɛ foyi kɛ gansan ni ala ye an bila nin kalo in kɔnɔna la ahlul beitu ye mun fɔ kira bɔnaw ye mun fɔ mun ni mun de kɛra nin kalo in na shirifula an ka se ka dɔ fɔ mɔgɔw ye a la alhamdulillah shirifuw kumana nin kalo in kan ka caya sango k'i gɛrɛ ala la ni nafila caman ye a kari doɲaw fɛ n'o ye dimanche doɲaw ye o hukumu fana kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala bonyaba kɛ kira n'a bɔnaw ye nin kalo in kɔnɔna la bari sabu alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a mɔden min ni kira bɛ waso n'a ye diɲɛ bɛɛ la a mɔden min ni a ka sɔn o sera diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o bangera ka bɛn nin kalo in a tile 11 dɔ de ma o ye kira mɔden jumɛn ye Aliyu ibnu Musa ar-Rida alayhi salam a tɔgɔ ye ko Ali a fa o tɔgɔ Musa al-Kadhim o fa tɔgɔ Ja'far as-Sadiq o fa tɔgɔ Muhammad al-Baqir o fa tɔgɔ Aliyun Zainul Abidin alayhi salam o fa tɔgɔ Sayyidina al-Hussein o kɔrɔkɛ ye Hasan ye olu fila ye Ali ni Fatima olu den o Aliyun ar-Rida alayhi salam ale bangera ka bɛn ni kalo tile 11 dɔ ma Madina kira ka dugu la a ye san 55 de balo Allahu akbar san 55 a y'o de balo san 52 a y'o kɛ Madina a fɔ san 53 a y'o kɛ Madina el Munawwara a y'o min kɛ ye a bɛ a kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o ka dutigiya la kira mantonw u jigi tuguli la kira mantonw u kandali la kira mantonw u lakalani na ani ka Allah subhanahu wa ta'ala a ka kow ɲɛnɛmaya 53 dafale masakɛ min kun b'a tile la n'o ye al-Ma'mun Abbasiyunaw olu ka khalifa de kun do olu ka faama do a y'a ye k'a fɔ maaw u jarabira Ali ibn Musa Rida alayhi salam maaw b'a ka dɔɔnin fɔ maaw b'a ka fɔnisereya fɔ maaw bɛ a ka bonya caman fɔ a siranna maaw kana na fanga in di a ma Madina ale bɛ fanga min na Iraki jamana ani Khurasan jamana kan ale ta ka bɔ a bolo ka d'a kan ninnu ta ye Ala ka sɔn de subhanahu wa ta'ala a ye fɛɛrɛ kɛ ka Ali ibn Musa Rida ko o wele k'a ka bɔ Madina ka na sigi ale kɛrɛfɛ k'a kɛ a ka dangan ye n'ale tɛ o de bɛ yen o bɛɛ kun ye jumɛn ye o ka to a ka jantona kɔnɔ a ka to a ka mara kɔnɔ o kanubaw olu fana ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw fana la Allah subhanahu wa ta'ala b'a dɔn a kan ka ko min kɛ Ala y'a kɛ Ali Rida alayhi salam a sɔnna i n'a fɔ Sayyidina Yusuf alayhi salam o kɛra masakɛ a ka kankɔrɔsigi jamana dilanni kama Ali Rida alayhi salam a sɔnna ka gɛrɛ masaya la sabula o waati ahlul beitu kira bɔnaw koron kun b'u kan u ka laɲini a dili la a n'a carini na sabula ale yɛrɛ fa Musa al-Kadhim alayhi salam o sara n'a fɔ a fagara Abbasiyunaw ka tɔɔrɔ kɔrɔ Bagdadi kaso la o kuma Ali ibn Musa Rida alayhi salam a ma gɛlɛya sabula a b'a dɔn k'a fɔ Ala ka laɲini dɔ de o waleyatɔ don kuma min na n'a sɔnna
akabo Madina ka taa se Khurasan maa caman y'a kanu u ka alakira joli ye ani ka hadisa minɛ a la n'a sera dugu min na olu bɛ jɔ u bɛ fɛ u k'a ye ani u ka se ka a mɔkɛ sanuma u ka kuma sanuman dɔw sɔrɔ a ye hadisaw cari sira fɛ o cogo la fo Ala nana se masakɛ o kɛrɛfɛ u bɛnna bɛnkanw kan k'a fɔ a bɛ kɛ a ka dangan ye nka a tɛ mɔgɔ sigi a tɛ mɔgɔ wuli mun kosɔn masaya tɔɲɔ o dɔ kana na yɛlɛ a fɛ nka hakili ɲuman ani bilasiraliko ɲuman a b'o di ale Rida alayhi salam a tora masakɛ kɛrɛfɛ o la o san 2 in a ye dɔnniya min cari o de cayara o de jidira sɛbɛnifɛnw na a kɔ ka tɛmɛ a ye san 53 min kɛ Madina sigi la sabula a fɛrɛla wa jama ka ca o yɔrɔ ninnu na o waati Ma'mun ale min n'ale tun ye faama ye a bɛ waso mɔgɔ tɔw la k'a fɔ nin y'ale kanimɛ de ye Ala ye dɔnniya min d'a ma a ɲɔgɔn dɔnnibaa tɛ dugukolo kan o don naam o don a ɲɔgɔn dɔnnibaa tun tɛ dugukolo kan sabula Adam Ala y'a kɛ khalifa ye dugukolo kan don min danfɛn tun tɛ yen min bɛ fɛn dɔn dugukolo kan ka tɛmɛ Adama kan o de y'a to mɛlɛkɛw ye sujudu bɛ a ye o dɔnni bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Muhammad la sallallahu alayhi wa alihi wa alakira Muhammad de fana ye o dɔnni dugu ye ka tila k'o da kɛ Ali ye a n'a bɔnnaw kabini Ali Rida a mana kira y'a kofɔ ko a mɔden ale de bɛna kɛ Gawsu Thaqalayn jinɛ ni hadamaden olu jigi an b'a ye sufiya la Gawsu bɛ fɔ u b'a fɔ Gawsu Abdul Qadir Jilani u ye Gawsu fɔ kira yɛrɛ ye min to a tɔgɔ ma ko Gawsu o ye Ali Rida ye o de la hatta Qadiriya ka silsila n'o ye Sheikh Abdul Qadir a ye wurudi minɛ jɔn fɛ o fana y'a minɛ jɔn fɛ o bɛ ta ten ko alhamdulillah o bɛ ta ten ko Ali Rida la alayhi salam o kuma a fɔra ale de fana ma ko alimu Ali Muhammad bɔnnaw u la dɔnnibaga dɔminu ahli bait ahli baituw ka assurance n'a ye min garanti kira de y'o garanti wa Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ka kuma bila kuma kɔnɔ sabula kuma bɛna ni kuma ye an y'a fɔ a ye ko Ali Rida alayhi salam a bɔtɔ Madina ka taa Maka ka taa Khurasan maaw kun bɛ u sigi ka a nali kɔnɔ yan'a ka se dugu dɔ la o duguden dɔ de la ka sogo k'a fɔ ko kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a nana olu ka dugu la maaw ye kira bisimila ka misiri kɔnɔ ale nana ka alakira fo sogo la a kelen ka kira fo kira ye tamaroden 7 d'a ma a ɲɛ yɛlɛlen a kulen ka bɔ sunɔgɔ la ale yɛrɛ ye sogo in kɔrɔ fɔ a yɛrɛ ma k'a kɛ i n'a fɔ ale si tɔ ka 300 tile 7 o n'a ɲɔgɔn ye a b'o kamana gan na nana fɔ a ye ko alakira kira mɔden nanu ka dugu la n'o ye Ali Rida alayhi salam a nisɔndiyara maaw taara o fo misiri kɔnɔ cogo a yɛrɛ fana taara folikɛlaw fɛ ale se Ali Rida ma ka Ali Rida fo ani Ali Rida k'i bolo don tamaro segi kɔnɔ k'i bolo da ale ma si ma kɔrɔ ni si ye ale ye tamaro ale y'a jate a ye ka 7 don i n'a fɔ alakira ye min di ale ma sogo la
ale tamaro nene ay ka fa ka timi asegina hana ka fo ali rida ma ko zidni yabna rasulillah ko do faranga tamaro dilenga ali rida ka ma chudi aku law zadaka rasulullah lazidnak sallallahu alaihi wa alihi kuni kira ku do faraka an fana ku do faraka o kuma ali rida don chudi ka fo ko chain sokora kirala wa kira ni dama ko koro noro do de be rezo do be ahlul baytu nunu ubo de konnala ma to ti gere ibe kiraye aka ahlul baytu bla kasabir fini min koro ibo gundo do soro ola inma yuridu Allah li yudhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tatheera wa ali rida alayhi salam angama ko ali muhammad ma'amunu yo ode yira jemala barsabu mamunu nuko udalente alala philosophe munu dalente alala ayulu wele kana ali rida anu yedde bake ayada tula chrétien nana jifu nana abe kuma jifu fe ufe ebere kana ka yira ka fo silamaya de chiye Musa alayhi salam ayala kira kofo uka kitabu munun kono kulu yirula chrétien bo chogola abo chogola mamunu fana nulu kumita suma bato an islamé bolo faraw bela jele nana ka i sangala unana ka fa ka girinu yi ute niveau kede mamun ka yira jamala ola ka fo dansa mato ni subandi akuza do kumbe akalme do kumbe munu keleya nanula ko muna ma'amun ama uludo gere ala faye ali rida de gere ala ko abi bonya min do ka to da mawreka e fana abi kla kulu fana bla uluka bonya kuma ka kana ali rida bonya li wajibi uluka na be do uluka wuli ku joye ka ijo che mamun ya yola ka fo akone mani bonya de ni bonya tigide fakhmun mufakhamun kila min sallallahu alaihi wa sallam ala ya bonya ni bonya fenye iba bonya isekotala odele ni sallallahu alaihi wa sallam akunga nauko kwa atake au sako ba werela uko ambake uko amba sako ba werela anta bonya mamune chibla ali ridama akangana do masake ka wati mi no gonflele ou dimine ou tourner kanin konon ka fo ou ka yere bonya yira ola ou tiri jo dale ali rida gere ani ala ka fin ya moraka rijo che uka ali rida ka haibai anu uka ka noroi wala ka jowere ma ina fo Hassan ay kirama jamu ka fo aqumu wal qiyamu ilayka fardun isse ka ni mawliki jow aw Allah subhanahu wa ta'ala yokuyi kuma nyon de laka ka mo ke fanay Zainul Abidin alayhi salam masake ay ka fo aleka gardu anaka sécurité wala mo nyoni ka bo anya slala ngale ay ka fo ali Zainul Abidin protocole tabolo ngamo bi ka kene blay akoko ni join ali Zainul Abidin amma jamba farazako do kasoro ka fo hadha alladhi ta'rifu al-batha wa ta'atuhu akoni tendo maka men do al-kala bendo hajar rasul bendo kama jam kancha mafai ola ali rida alayhi salam amba alika kalola anganga ka bonya ufo obe kesawiye kanke alakira bona ufe abike sawiye ka anson alakira sallallahu alayhi wa sallam abona wi ma ali rida salamu alayhi ay kuma kan chama fwanye minye kodo kuma kanwi
ako ahyu amrana kanga ahlul baitu shirifu angu ka ko nyelemaya uya nyenega ko amba ko ko nyelemaya chugodi ako tata'allamuna ulumana ay dunya mun to encore walma dunya mun be auna nawna nanya au kalawla fatu'allimunaha an-nas aw fanakata mughla kalawla aba fokoni hadisa imborami ni dunya imborami ni famia borami ni mbora ala kira somo yoro ola ukakobe seka nyelemaya mawya nyini ka min datu Allah subhanahu wa ta'ala bo oyira ni dunya ani kodo ati giringiri wa kele tala odela ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana bono ali rida alika kuma kan amena wulu dow fana fo awye ay munu mene am paula katase ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam odoy jumay ako an-nadharu ila wajhi zurriyati rasulillahi ibada kuka ala kira bona fle ka shirifu den fle ni kira kanui ni ala kira joroye ku yabe ko mi be ala batula o fora minge akira fa modo yikanto ku yabna rasulillah shirifu be ko dowa kira bona be ko dowa wala ma ala kira ye cetal flamunu ko fo ulu damade kodo kata alila kana hasan hussein zain al-abidin baqir sadiq kadhim rida jawad hadi hasan al-askari anil mahdi ala ka bolitelia ko tan fladora ne fleli ala batoya akola kwa be maoma na fora ma ko ne kira bonai ko ne shiruhiye ku ka fle ni kira kanu flelani ikana juguya ikana hasida ikana konya kibika ala bato wati madama ushirifu din lam yufariqu minhajahu wala yatalawathu bil ma'asi madama ushirifu din na makira ka sirabla madama ushirifu din na mayere no kaire chien ni ala kotai kuma ali rida alayhi salam shikolo la makundo farafin kun kadai ani aka jon mune farafin yi kuma dola wal ma mo waro ka jon munu fie farafin yi abi sigu fe abi dumuni jaman dobe shawolo makaduyi ko ama yabna rasulillah ni bise ka nunu ga dumuni bo adana wera da makadu ere manga faruka ako mu kuma ya auda نما يردا نمو يردا الرب واحد أم بدبا مسايكلي والأب واحد أم بفا وآدم يكلي والأم واحدة أم بباي أم بحاوي وفنيكلي والجزاء بالأعمال كهرما دون بسرا نوكا باردي وتسرا نو بوكولي ونفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون لا حرج ودو شيا كوتالا جامون كوتالا بيبي كا الانسرا دي بولو بيبي كا بارانيما اني كا ليمانا دي بولو وكما هالي جينا جامون نوني بنكاوندي قبيله نونو بي بنكاوندي نا يرنا سانفه كتا ادمنا جام كوتي شيا كوتي ambe adama deunde kuma adama dembe ni bonya kaka sabula mi adama deunda no alay ore yikale ko wala qad karramna bani adam ne alay bonya ba no da adama dembe ka silama dorontele adama dembe ne alay bonya ba dawka o alay fe min bonya ebo doga chukudi o de la wati koso mogodo bu yera bunya ku yera fusa mogodo ma o manga Allah subhanahu wa ta'ala ahlul bayt balakali uka hadisa wala ko dondola sayyidina Isa alayhi salam
anaka kalandenw u bɛ masala u ko a ma ya muallim alkhair ko an hɛrɛ karamɔgɔ ma huwa ashaddu al-ashya ko fɛn jumɛn de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye danfɛn tɛ se ka fɛn jumɛn de kunbɛn min bɛ se fɛn bɛɛ la bɔn a bɛ jigin fɛn jumɛn de bɛ se ka o kunbɛn a ko fɛn min n'a ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye ghadabullah ko ala ka dimi o kunbɛlan tɛ yen ayi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa kuma ala y'o fɔ kuranɛ la ko i kana kafa i kana yaada i kana jama kana waso n'o tɛ ale ala bɛ dimi ko n'ale dimina maa min kɔrɔ ko o tigi ta tiɲɛni ye kuma u ko isa ma alayhi salam a ko ni ala ka dimi ni o kunbɛlan tɛ yen danfɛn bolo o kuma ala yɛrɛ ka alaya la an kalan fɛn jumɛn de bɛ se ka ala ka dimi kunbɛn a ko an la taghdabu o de fɛ aw kana dimi ala ka jɔn kɔrɔ a kana dimi ala ka jɔn kɔrɔ a y'aw ŋaniya n'aw dusukun n'aw hakili a ye yafa maaw ma o ko kuma na adamaden tɛ ɲɛ dimi kɔ mɛ dimi yɛrɛ ju ye jumɛn ye ma asbabu ghadab wa ma bad'ul ghadab mun de bɛ hadamaden dimi n'an y'o dɔn an k'o to yen a ko bad'ul ghadabi fɛn min bɛ hadamaden bila dimi na ko saba al-kibru yɛrɛ bonya al-tajabburu k'i fanga yira wa mahqaratu nas ani ka jɔn mɔgɔw la hadamaden a b'a yɛrɛ bonya n'ala ye dɔɔni d'a ma a bɛ jɔn kunfin na n'ala ye wari d'a ma a bɛ jɔn fantan na n'ala ye fanga d'a ma a bɛ jɔn a ka marabaga la donc ale dugumama n'o ye kuma dɔ fɔ walima k'a filɛ cogo dɔ walima k'a kunbɛ cogo dɔ la a bɛ dimi min b'i bolo i m'i yɛrɛ sɔn maa si t'a yɛrɛ sɔn ala de bɛ bɛɛ sɔn ala ye dɔ kɛ an balidɛmɛ a ye kɛ dɔnniba ye i ka ala de filɛ wari i n'a mani n'a tɛ taa o ka n'i jama ala lajɛ ala min y'i sɔn masaya ala de y'a di ala lajɛ ni i yɛrɛ bonya kun ye k'i cɛ ka ɲi walima i zoli kɔgɔlen don o si tɛ e nɔ ye o bɛ ala de ni jama kun ye ko n bɔkolo anw ye karisalakaw de ye e m'i fa sugandi i m'i ba sugandi i m'i ka kabila sugandi o bɛ ala ka baara kelen de ye n'i bɛ jama n'i ka ala ɲɛsiranya ye ani ka ala bato an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka yafa ne n'aw ma ala ka an dusu suma ni ale ala dɔn ye ani ala kira kanu ani ala kira bɔnnaw tuguɲɔgɔnyali اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل